sun masu alatu wa salamu ala mursalin muhammad bin abdullah wa ala ala wa asihabi ajima'in an balmawa an malikona maliko ka giya fa bela jelefe an ya yi raula ka fa sanga a niwa wati bai yi nina lu dibi an bulu koro cama ka fa kuma nga an yi wa fa ala sona nyefe insha allah bi don no imam usman sal tarawele ani imamu seleman ɛsɛri tarawele an bɛ aw fo aw ka wele eh, jabi la ɛɛ an bɛna fɔlɔ ka ɲininkali fɔlɔ an ka imamu na n'o ye imamu ɛɛ ɛ saliu ye ɛɛ imamu ni ye an balima sɔrɔlasɔ de ye min ka ɲininkali sera an ma ɛɛ selikiti kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ɛɛ seliwagati b'a sɔrɔ tuma dɔw la o ka rangerine a bɔli ka gɛlɛn yala u bɛ se ka seli n'a ye wa.

hadisaina kafoko abu salama yazid bun said ay anas bun maliki ninga ala majenama akanyini alikala duma yako akana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na alayhi qala na'am kunyala ala kachide kisinne mabaye atumisili aka samara sen flako no wa anas goko awo kala kala tumisili ka samara atlasena, sallallahu alaihi wasallam

الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته

i kanga kul aosu birabi nasi d kalan joko fulanana o de kuranenatugye ɔrdrula ngani mog min ye ulaozu brabil falaki kalan joko folla ka ul alakala joko fulanna a be fmako taklibl quran iye kurane yɛlɛma ngaate basi kɛ ika slila atika sli baraji dgate f ikala

imam sisa imam ko fe no. e joku nanina no. joku fla fɔlɔ m n kaa sii amaɛ ayɛtá bɛkɛ dzɔlfɔɔ no. y sa fɔkɛ alɩmamkkalmamɛ ɔɔsalam bɩlalkɔ afɛ yfɔɩayɛ rparé o ba'dad yála kɔɔ ra b fɛka bɔ fila cylaʋkɛcbcdalhla rabbil alamin mi ya ketugo mi o kɛtge ani ngani fɔɔda ni almami mɛ mɛ

n'a wulila ka ban k'a man ka segi k'a sigi tugun o kuma a ka kɔntine o de ɲininen do o kuma n'a kɔntine na a be sɔrɔ ka kabila sujudu kɛ no ye n'a y'a sigisigiliko laban na ka tahiya kala a tɛ salamu bila a be taa sujudu fula wɛrɛkɛ ka sɔrɔ ka wuli san ka tahiya kala ka salamu bila nka n'a y'a sɔrɔ alimami m'a mɛ walma almamin NYINANA akali jiginala, ka lagla o o, na na siliv salamu HAKLI a hakili okuma a ba'ada abu keka laglan oyuro ne na ona ya tsoro ma mai komin nunya FOTUKUMI okuma nuye ALMAMI kuna foni kafu asu bana na laifo imamme WALMA pananin kuna okuma almami ye ba'ada min keka ku obinya. Ode la i komi risala ba fɔ an yɛna tgmi aboo tgla asimawi fɛnɛ baa yirana n'iye kabla kɛ ba'danɔn ab wasa nye ba'd yɛrɛ fnɛkɛ blanɔn ab wasa kma almami y' gilatgmo y gilatgye an ahu deli ala ka famuyali kɲuman di anabaden silamɛw bɛlajelema

ɛɛ uh, banbali ma kɛ a ka ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ n'o ye ye baara in gilan togo min a gilan togo la n'a bɛ seli la a kan ka sigi jɔko fila fɔlɔ kɔfɛ n'a ye jɔko fila kɛ a b'a sigi ka tahiya kalan ni alimami wulila o tuma lahadari tigi b'a fɔ an ɲɛna min kɔfɛmɔgɔw bɛ subahana fɔ n'u ye

i be taa sujudu fulakɛ ka wuli ka tahiya kala ka salamu bila a bɛ fɔ ma kabila ɔɔ nka n'a y'a sɔrɔ kɔfɛ mɔgɔw olu ye sobanalaye fɔ alima min m'a mɛn walima alima mi de k'un ɲinɛna o kuma o kelen k'a fɔ a ɲɛna a y'a gila ni ba ada ye o be wasakɛ o de la lasamawi b'a jira an na i komi lahidari fana b'a fɔ cogo min ni maa min ye baada bila kabila nɔ na a b'a wasa n'i ye kabila bila baada yɛrɛ fana nɔ na a b'a wasa a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ka pilasi ta o la alimami baara in dilan cogo min a dilan cogo ɲana a bɛ k'o cogo la fana an bɛ alawu ta ala deli faamuyaliko ɲuman ala k'a nɔgɔya an'an baden silamɛw ye. amiina rabi emma muslumani.

furu kɔnɔna na gɛlɛya mun bɛ na furu ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan furu ka ɲɔgɔn faamu a k'a dilan dilanko na mun to ni furu bɛ sabati kuma o kuma mun n'o dɛsɛra ɲɔgɔn faamu na k'a di sariya ma sariya ka kiti de bɛ baara u ni ɲɔgɔn cɛ la o hukumu kɔnɔna la furu gɛlɛya dɔ ye furu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko furuɲɔgɔn

n'a nayi adon kafo cheyintika walma mace ebanaka are furake ku di mu'omomu omen lanyo furuko ina no din dinfawai uluka kuma ala n'olu kuma nala nayi la kafo cheyarai tika furake de a tika yi dilan a ahi shari'a la kowai k'a di ma na to jana na ikato furukon kadaka glanko ye gelema bay furu kɔnna la atɛ bɛŋ furuɲɔgɔn fulayo ka kulonga kala cogo si la gilan matara fali furu kɔnɔ wo de b'a to furuɲɔgɔn fula bɛ lakanda ka kisi ka bɔ tɛnima kɛnɛma nala taala deli alisa ala ka ya do ka ko laus dl ale cɛ bɛ gulɔdeme d u y' yira k fɔ ko fali sugunɛ kako dɔɔni kɛcɛ kɔnɔ ko fali nɔnɔ

ika da unnono fene yi ye o sofe abana abanakota wal masu sugune <laughs> o fina yi haramunye ikomi le ikomi fali abu o tukula su fina nnuno guna yi haramunye wadda ala karku sallallahu alaihi wasallam ku allahu ta'ala le mantun ka bana furake ana firmin haramunye ra uka fali nono eh wal ma su gune ma nono wal ma su ma nono ninta ya shila an ga ya shari'a la sabu la muhammadu mantu ka fura kefe na haramu ya uka. wala falli haramudu sabu la alakaraya haramu ya sallallahu alaihi wasallam abuwa ta kɛlɛ la. o kuma an bɛ ta'ala deli faamuyali ko ɲuman ala k'a di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. amiina a man kan ka kɛ a kɔnɔ cogo a sariya la a bɛ fura ɲini fura min n'o ye halala ye o de ɲininen don. baasi ni ye an balima dɔ fana ye ale ye ɲininkali kɛ ko a ye a bangebaga de don quoi a ye a ka wari ta a kɔ bon bangebaga in fatura bangebaga in fatulen sisan a nimisa nana ka na ale minɛ.

Uh, i tɛgɛtɛgɛli ni i tɛgɛtɛgɛbaliya sariya la fɔnkɔnyɔgɔya bɛ dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛw la nka dɔnnikɛlaw bɛnnen do a kan k'a fɔ ko sonyali do o la ni mɔgɔ min kɛra k'a fɔ k'o ye fa ka nafolo dɔ ta a ta kalama foo ala y'a kɛ fa yi mana fatu ka nafolo yin to yi bolo nafolo yin i ka kan kɛ cogo jumɛn la dɔnnikɛlaw ko nafolo yin bɛ jate k'a fɔ ko fa ka tiɲɛ dɔ do i ba i niyɔrɔ mun bɛ tiɲɛ na o niyɔrɔ bɛ nafolo in fana la nka nafolo tɔ mun bɛ yen i tɔɲɔgɔn munnu bɛ yen n'olu fana ye tiɲɛtalaw ye denw na ani a ba la olu niyɔrɔ bɛ nafolo in na o la i t'a fɔ k'i b'a bɔ k'a kɛ saraka ye k'a di mɔgɔ ma la ka da kan ne fa fatola ka ban fɛn o fɛn mun y'a ta ye a bɛɛ bɛ jate ka fɔ ko tiɲɛ do a ka nafolo de tun bɛ e bolo k'a sɔrɔ a yɛrɛ t'a kal

ni ta'ala ya lati juru jirute mana ini muku ce na atikila ma mini jidawara an ha shari'a gafa ta yi bayi rana ya kuma irishadu bafo ta komi na fuloyin abadi a cinye ta ba'oma ni juru b'i la na atikila muku fatura muku gominin kanga a cinye ta olu la. ni m'olu dɔn a ka kabila mɔgɔw a be nafolo lasiki olu ma nga n'a ka kabila mɔgɔma dɔn aw m'a ka mɔgɔ foyifoyi yɛrɛ fɛnɛ dɔn ɲɛnamaya kɔnɔna na o tuma silamɛ dun don o kuma a ka nafolo ka nga ta beyitolmal la n'a y'a sɔrɔ beytolmal t jamana min kan o kuma aka nafoloye a ka kɛ sarakatiy aka ta misiri dɔ la wlima aka di dɔ ma min ni alataala ka jɔn do dɛsɛ be ala

hukumar na o jamana te jamanami na asuru sulamit jamanate hukumar sisa una fuluboyin o misaliya obisika ke anga misiri wuye abisika di deesebato ofe ne ma maminu a olukakan hukumar sarakati a atikila, atikila ye na na atikila ka kabila mawuyar don don ko in o na la. an allah ta'ala deli fom nyali ko nyuma alaka no ya anya imam ko gati tele ala bi tele hani jabi sika so ka ko ko kuma mi fo odo ko ma fam ko iko ko chema hata musoka so fo na soro ko ni ko kera ki ka siga ka ka wala wala yo kuma se k'u ka fam ada ka ni cheer ka hata musoka so na ma hata musoka so na atemi fi an kun da siro ma odo to alaka wa ma o don ko ɲininkali tun ye mun ye o de ye ka fɔ cɛ mun beyi ne muso fila b'i bolo awo k'i to dɔ ka don na est ce que sariya be jɛ di ma i ka taa dɔn in ka sokɔnɔ so kɔnɔ wa ɲininkali tun ye nin de ye n bɛ segin a jaabi kan inafɔ an y'a di cogoya <coughs> munna ni ala taara ka jɛn ye dɔnnikɛlaw ye waati tila k'a kɛ waati fila ye fɔlɔ sufɛla beyi o kɔfɛ tilefɛla beyi mun ye tilefɛla ye. A be bɛn ye i k'i to dɔ ka don na ka taa dɔn in ka so i mago do dilan <laughs> nin kama kelen. A be bɛn ye i ka taa ka taa ka lahalaya <laughs> ɲini ka dɔn. Ka d'a kan Alakira sallallahu alaihi wa sallam an bayi setu b'a lankali anw ye k'a fɔ ko Alakira tun kɛ la. A be munumunu a muso bɛɛ ka soda la ko ka lahalaya dɔn. A be taa laban mun fe ye o ye a be si mun ka so kɔnɔ ko Alakira tun be nin kɛ sallallahu alaihi wa sallam. O cogo kelen fana la a b'a fɔ hadiza wɛrɛ dɔ la.

fo n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔla gɛlɛn dɔ bɛ yen o dɔrɔla gɛlɛn in ye duma ye misalibolo ma muso dɔ in ci bilala i ma k'a fɔ ko aa i muso in man kɛnɛ e de dun ka kan ka taa n'a ye furakɛlikɛyɔrɔ la a bɛ bɛn i ye i k'i sara i bɛ mun fɛ i bɛ sara o la ka taa nin fɛ ka taa ka lahalaya lajɛ nka n balimamuso ye kuma dɔ fɔ ko musow kana jagoyabana bila u yɛrɛ la an b'an janto o yɔrɔ in na dɔ nin a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ko tasuma mɛnna n'a ka sokɔnɔna la k'e to dɔ in ka so i t'a fɔ ko ah ko n bɛ nin ka so su kɔ la n tɛ taa tuguni la sariya bɛ jɛn d'i ma i ka taa ka taa ka lahalaya ɲini k'a dɔn nka ni o bɔla a la i k'a dabɔ a kama i yɛrɛ ma ka wuli sufɛ ka bɔ nin ka so ka taa nin ka so ka taa sigi ka baro kɛ ni o ye walima kuma dɔ la i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bolo dɔ ka so kɔnɔna lafiyalen don ka tɛm�

nga ka daba kama te nga ta in te ti sigi ka ke baroi ina fo doba ba ke chuka ya mno kono e to na lide amala deli ala ka be so ba se sika so ka de wele ke ko anya fo ko panga sika ka ka wala wala ye famu ya basora la ambe be fo maliko na maliko ka je fam be la fe ala de ko ko ni anta ko anga do ma woni nga a rasul sallallahu alaihi wasallam ale ra ko ko ni nga li ko e do ni reklanche de

an ka foli b'u ye fan bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ an'u bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛɛ anga yen selen kɛ ka foli b'i ye kariyari la ala ka hɛrɛ kɛ an wa salamu aleikum warahmatulahi wabarakatu. an ka kalan kɛ an ka ala dɔn. ayetama kalan ka ala dɔn. ayetama ka